Balima anya kuma très urgent balima an bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ ko aywa ko Bina Jara ka mɔgɔw ku filɛ Keleya mun bɛ Bamakɔ ni Buguni cɛ ni bɛ taa Côte d'Ivoire Maliens k'u taara attaque ba de kɛ yen nɔ u ye citerne caman jeni ka mɔgɔw gɛn k'u b'u ka sɔkɔnɔnaw la mɔgɔ minnu yɛrɛ kumana u bɛ kasiw ni kulew la minnu yɛrɛ ka kumakan kala aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens tiɲɛni kɛra bi dɛ an kɔni bɛ dugawu don Ala ka Mali kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma an ka soutien bɛ armée malienne ye mais ni ne kɛni kɛra bi n b'a fɔ chauffeur ɲɛna k'u ye chauffeur caman ka citerne fana caman jeni dɛ k'u ye citerne baden de jeni bi fana ne bɛ mun fɔ chauffeur ɲɛna citerne chauffeur ɲɛna a ye to aw ka so n bɛna image yɔrɔ la aw ni an bɛ jɛ an bɛ nin kuma lamɛn fɔlɔ a filɛ nin ye voilà n b'a kala bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn a y'a lajɛ nin ye citerne de ye a ɲɛ b'a la a ɲɛ tɛ citerne bɛ ka jeni n'est-ce pas a bɛɛ lajɛlen voilà o ye kelen ye a ye vocal lamɛn fana aya an balima an b'a bɛɛ lajɛlen fo a y'a lamɛn bon bi attaque mun kɛra Keleya ni Keleyakaw a attaque kɛra k'a sɔrɔ dɔw taara foro la olu ɲɛ b'a la welekan bɛ ka bɔ k'a fɔ k'u ka mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ ko dɔw bɔnnen nin na dɔw fana ye dugu bila Keleya sira fana u ye mobili caman de jeni n'a fɔ ma ko Tayita mobili n'o ye citerne ye ko a baden de jeni Keleya bi wa an y'o de fɔ tiɲɛ don Asimu Gota n'i ma se ka mɔgɔw lakana ka mɔgɔw dɛmɛ u ka don essence ye fo mɔgɔw ka dugu taara ci i kan ka bɔ de k'a fɔ Ala ka hinɛ su la wa ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ tuguni mais o ka fisa i k'a fɔ k'i mɔgɔw hakili bɔ kasara kɔ k'a fɔ Kidali mɔgɔ nana marifa bila dɛ an ye Kidali libéré dɛ on a libéré Kidali ni Kidali ta dɔn han école tɛ yen maire tɛ yen mɔgɔ tɛ Kidali kɔnɔ Kidali ye gouverneur ye k'a tɛ se ka si Kidali o filɛ Bamakɔ yan nɔ o bɛ ka si yan a n'a muso n'a den bɛɛ bi yan Kidali kuma fɔ Bamakɔ de han san'a ka mɔgɔw hakili bɔ mɔgɔw ka dugu cilen kɔ k'u hakili bila k'an ye Kidali bɛ nana marifa bila n'i ye ko ye wa nin tɛ se k'an hakili bɔ Keleya kɛ attaque kɔ bi n balimaw Keleya de ye attaque la dɛ Keleya attaque la bi Keleya sira ka tila ka Keleya dugu kɔnɔ ka mɔgɔ baden bɔ ɲɔgɔn ka dugu ci ka dagakolon ci ka filenkolo ci minnu tun taara foro la bɛɛ taar'i kunfɛ bɛɛ Keleyakaw bɛɛ taar'u kunfɛ bi dugu cilen don pewu Keleya yɛrɛ hali siyɛ mankan t'a ye tugun Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa citerne kelen i b'a sɔrɔ hadamaden de bɛ k'o citerne boli citerne si tɛ boli a yɛrɛ ma wa chauffeur ninnu fana bɛɛ lajɛlen ni Ala de b'a dɔn yɔrɔ min dɛ parce que jadisuw y'a fɔ k'olu tɛna chauffeur si minɛ tuguni ka taa garder n'o ye chauffeur min sɔrɔ dɔrɔn d'accord donc o kuma na Asimu Gota kun bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili bɔ nin attaque in kɔ bi le 10 don in na bi kalo tile 10 in don n'o bɛnna araba don ma Asimu Gota tun bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili bɔ nin attaque in kɔ k'an hakili bila k'olu ye Kidali libéré dɛ an ye Jalisu nana marifa bila dɛ nka Jalisu ma taa marifa bila cogo ko Keleya de cira Jalisu de ye Keleya minɛ bi Jalisu bɛ Keleya kɔnɔ bi Jalisu ka bolo de ka bi wa Jalisu de citerne baden jeni Keleya bi o de kuma fɔra Asimu Gota o kuma de tɛ bila minɛ o de bɛ fɔ o de bɛ jigin la fana n'importe quoi a bɛɛ lajɛlen ye kuma min lamɛn dɛ bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn ayiwa ne bɛ mun fɔ chauffeur kɛni ɲɛna a y'a hakili to aw yɛrɛ la an ka nin fana lamɛn ni mɔgɔ min nana n'o bɛ nana mɔgɔ si kana bɔ dɛ o bile bila dɔrɔn wuli de ne ka taa gɛrɛfɛ o bɛ kisɛ cira mɔbili la a hakili to a yɛrɛ la kuma rebelle bɛ Keleya fɔlɔ anw bɛ kungo kɔnɔ yan rebelle bɛ Keleya awɔ u nana Keleya anw bɛɛ bolila ka na kungo kɔnɔ yan les citernes dɔw yɛrɛ mɛnɛ yɛrɛ awɔ n bɛ tila k'i wele voilà urgent le 10 12e mois 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya mɔgɔ bɔra Buguni k'i ɲɛsin Keleya ma mɔgɔ bɔra Bamakɔ fana n'i bɛ ka na Keleya fɛ ani minnu bɔra Welesebugu la ani bɛ na Keleya fɛ donc laɲini kɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i bɛ yɔrɔ min na nin waati in na a ka jan i bɛ se ka turu cɛ yɛrɛ ka segin ka taa Welesebugu la ka segin ka taa Buguni ka segin ka taa Bamakɔ donc nin waati in na ko cɛ marifatigiw bɛ Keleya dugu kɔnɔ donc bɛɛ lajɛlen ladɔnniyalen don la bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲininkalikɛbaga ni basigi karamɔgɔ ye kana taa don ni kɔlɔlɔ la cogoya min na merci a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn dɛ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn yara a tɛ tɛmɛ nin kɔni kan voilà ni information de bɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayiwa ko u ye nin de kɛ Keleya voilà
ou est négé Kélia, je pense qu'à vous Pour les terres, on a été demain qu'au cadet, comme un chito. Parce que, j'ai dit, moi, I'm bien no say do that, and do one. Bon, moi, vous, je n'ai pas. Le plan, mon idole, be où, c'est chilo là. Ah, le coup, ça me calait, vous, on a voilà. Que là, vous, on a déjà soulevé. Au moins, j'ai déjà. Voilà. Nous, on mène là, nous, on a un bouchon à boire. Il y a oublié de dans le général d'Agrafé. Il y a beaucoup de choses à m'oublier. Ah, tu t'as là. Anga dobe ambalma Kélia kawi. Vraiment, ni nere torobi. Mais ainsi va la vie. Ne a kalamalien be kalame. Nte segu tungara be kan jateke munu me ka kuma ube bamako ube malla de gui. Munu ere be problème ngono de kuma kan flene ni ne prévu. Uka propagandiste asimi go ta ka propagandiste ten nigérien kono. Ne be mu fo soferu o nyina. Billahi nu o mo ne ngata medaw dawma. O ya kasange de dile awma. Billahi siterni soferu na be sai siterni bulijo. Sorasi soferu be o ka sorasi soferu be o ka ta carbinanta. Imo bolle ga ta la gire. Abe bolbol la dugu ni jokonche. Abe bolbol la passepartout la quoi. Voilà, il a fait son gourmani. Na tara gauche avec ta droite. Ta fanta la na fanta la solution tabulu. Parce que aye nyo de fanango accord de kumbe asimi gotari marfatiku che. Aye marfatiki nunu no e bina jaraka mogo aulu ka mogo dangereux ba chama de blaga boka sola. Ol de flega din cheni keta tukuni. Solution fo ita asimi bulu ko ne de flega kuma infana. Solution tabulu. Mali on de be kuma gele fanyana. Aye son ko alabi. Aye son ko hake alate hake blaga lagara kono. Aye son kafo aramade ni clé alabi sangora ni golongolo alabi lebu. Asimi ta kerudi. De tant qu'Assimi be solution te soro de mbo fanyana bide. Na solution soro ka shibon teke kono. Ate solution soro. Wallahi. Ate solution soro mbo fanyana bide. Voilà les conséquences. Ayanga soro singena ma bam nega donka sola. Bi anga dugu be ka chibi. Munu nga kele ka ya do au be bla bureau ko nawla. Sorasi président, sorasi premier ministre, sorasi président de l'Assemblée. Ubega nimbeba la tukunu ulego kata sorasi do recruter de. Yaru kata do fara sorasuka, uka do fara sorasuka, kamali sorasu recrutement kede, utana do fara u yere fana ka birije de fana kan. Aw ne la chen nunu nana mali jolo. Ayere be yaye, harama do de nibe kapo. Aw de pora kante ibe ka fe ko parce que ko mali dugu be kachi. Horonya la dametikia la o jogo o kolenga ke angatla kama ko kuma anyama de undia. Munu ba ke hali nyamade ngafsa nui. Ibe ka mugo munu be ka asimi deme. Nte jigi Abdou Nyang na parce que ale kumbe ibe ka ko. Nte jigi Bubu Mabel la pasale mais munu mbora na munu na nye keleke ka fo ko ninde many o kala ko kele be ka répéter e ma boka fenfo la koro ka fo hali fali wulu ka fsane awi. Nte fenfo Abdou Nyang ma de nte fo Bubu Mabel ma parce que lu kumbe ibe ka ko. Voilà. Olu ka position donné nous. Mais aw mun na nye keleke ka mun keleke ko kele me ka répéter avec la tourne ki nyatu ko ka katla ka to ko fo ay hada ma de mad aw de modelu jumoni même mo fo super siterni bolo nyena na obi sai siterni jo mo fa nyena bi billahi tallahi abe sa fu bauta mo fa nyena bi tiente solution soro a solution tabulu nunu na wara nyindro man na aw ni ala na krache nunu na jamana jodla ame sita yamma dingena ma bekele jamana dingena ma boya bekele Denangolon, galontegelau, propagande sous des boucons. Voilà les réalités. Les faits sont là. Mogotandron, ndara mogotandron, mogomuga, ole marfabla, droko ayiko, erebeli be marfabla, ko ke ko bado esa, ne ala jene yele ladu. Oh, ni erebeli marfabla teta tenza waten. Hey, Malion, nga dobe, alaka mali boni dingen kono, alaka anim asim guita chejenya. Asim be gen choko alaka gen choko alaka here di malima alaka mali dia ka keldi barani munu sarani atakila alaku daoronya. Je suis de cœur avec vous. Je soutiens mon armée aussi. Mais Assimi n'est pas la solution. Voilà ce que je vous dis. Wallahi. Kara de ba no fede. Awantanga be solution te soro. Ni solution soro la ka shibon te kono. Mali soro suna be Assimi ge. Sino billahi tala ni ngo libu kute. Billahi dugu kontro de be kamene. Awan fleka dugu kele wara fana perdi bide. Ni ataki de gendam lali ay mo yere kuma ka me be kulula be ka bulu ko ka dugubla ni mande ka ke be ka klela tabi mali ga de président ronjo ko madli ka ke c'est le président le plus nul aben na ka sunguru bo be ka taka avion ta ki yala nay batul be munu na ni ma vidéo bla dron du sube ka tien quoi mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Portugal
Allemagne malien fait ben dugu fait na ka wari ci no la be Senweb application télécharger application photo flene na télécharger ne ka code promoteur de ko urgent abodo 10 € be na ya retay o ko fe abaka banque information bedu aw somo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro ta nu to be 40 ga na waru ci ngaba sur orange monena sur place waru ci go fala to drome klesra waru ci go fala na sabana bada 1,99 € c'est 2 € keme fladro oli kundu akambe ciao